Balimaw Anyokma, très urgent. Balimaw billet dimanche 11 janvier 2026. Balimaw anga izini bade. Jatke wale mogo de bora, bina jaraka mogo de bora kanga izini bade de jini 100 kaimarala. Ambora ko information soro. Amena vocal ou na vidéo bela jilen kala. Aunine anga je anga ni vocal ni name follow. Info international. Ah, beli asaw ma si tele ko tolo ma sala. De boy beli ko pastawla. Ah, ne balmo ni kala parade. Afro ko saru kay takema do. Le rodri isini tena, karga isini tena. C'est Gournapa isini tena. Afro bi le 11 janvier 2026. Ah, Gamodri isini tena, kuni karga isini tena. Somara joreda, Gournapa isini isini sama bejena. Gamodri entre Kayi, 100 kilo kemeno, avec le droit. Bon, Gourdapé entre Baflabe, au rythme 30 kg, 31 kg. C'est une qui est 36 kg. Hein? Vraiment, mano. Depuis ça, le niveau que l'on dit, quand on sait que vous avez savoir quand on sait que vous avez d'aller, quand il takima do kerato mina takima kerato mina uchi kana kana ngudri jinu jena do tukuri o ko fere uchi na utara o bele ni same o fere kana tukuri kuna shinu ko na sawara ko bona no bele ya fa na fa pile le 11 janvier 2026 kuna na izini saba de je somana jonene izini saba ya bo de te ko na pa mo se ka pa mo pe ko pa mo de la pe ko ka ka wa se pas o bele kai a toi si peka o ni tara se ga la fa fa ko no me o chama para ko ko be fa ni tara gidi ma fa o chama para gidi ma fa o da ko jigina sawara na ya fa na kana fo ga mo ya fa no ka no ko afika kai de la bi sisa fa mo sigire be adu be do no be na uma aba simana ki fa ba o ga ni na mai de ça ce n'est pas bon ni mai du mai ku ti para ku to le somana ku ya ko ni nye o ko da na na be sinyawre du na donc on te bon mo la ple donc beki ko rasi quoi même faut jari tele kaw ye fasane kaw sinibela kaw almamia kaw beki la ko voilà awa do chikata yo na ya fo do nyo kasi voilà Malia bela jele kuma imesi sa attaque ou kera a vidéo fana bi Malia on est afana ngo kele madame ne folo Malia on est afa sini gutara nga Malia on kala akelen tissé ala ba don malika noya bi akadini ma asimi kelentisi nya fana ni jamana be kerala tan chugala kana jugu cha yere la mogo mine ba jaw mogo wele ka kuma nyuma fo mogo dusukun ka kenyo fe na moke ama shigante bankalena dongo do jatka wale mogo be ka fanga di soro malion video do be mena video nyirala aw nyanga janga video naje Moi, je suis à l'usine, il n'y a personne qui est à l'usine. Voilà, les logements n'ont pas été touchés. C'est le stylo seulement qui a été le broyeur qui a été touché. Sinon, aucun problème, tout va bien. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Merci beaucoup. Il n'y a aucune personne à l'usine, tout le monde a pris la fuite. Bebola. Voilà. Oui, quel est oui, vidéo Oui, bonjour. Vous voyez l'usine système de Karaga qui a été attaquée par les djihadistes. Ils ont enflammé je ne connais pas le nom de ce truc en français. Je crois que c'est le broyeur. Le broyeur, tout est enfumé. Là, je suis là, je suis en train de voir exactement ce qui se passe. Voilà. Monsieur le colonel, monsieur le président, monsieur le gouverneur de la région de Kayi, la zone Baflabe. Voilà. Il y a trop de bruit là. Et j'ai mis des minutes là. À image de fleurs. Bon.
et usine tigi yɛrɛ bɔra ka kuma notre usine Stone de Bafulabe est sous le feu des gâtes pour la deuxième fois. Voilà, donc u taara tasuma bila usine na u bɛ k'an ka usine de jeni bi fan bɛɛ. C'est-à-dire que an bɛ sɔrɔda kɛ ni fɛn fɛn an ka sanubɔ yɔrɔw u bɛ ka togo tigiyaw minɛ gouvernement na yɔrɔ caman na bi. U bɛ k'an ka duguw minɛ k'o k'u ta ye bi an ka duguladenw bɛ ka impôt saraw ye bi. Mali yɔrɔ tɛ yen bi ko ni maa ninnu tɛ yɔrɔ min na. U caman baden de bɔnnen bɛ fan bɛɛ. U bɔnnen bɛ hali c'est-à-dire i b'a fɔ ko da kɔnɔ fɛngɛ parce que anw y'an ta kɛ kɛlɛlankolon de ye Bamakɔ kɔnɔ. N'i ye kuma nin fɔ walahi ala y'a bɛ bɛn ŋaninkɛ la. N'i y'a ye farafin tɛ taa ɲɛfɛ farafin ko de ne farafin t'a fɔ ko anw dɛ. Amérique ye 50 États de. U bɛ ka diɲɛ bɛɛ mara parce que u bɛnnen don. U bɛ ka diɲɛ bɛɛ mara parce que u yɛrɛ dama tɛ ka ɲɔgɔn kɛlɛ. Tant que an ka ɲɛmɔgɔw de bɛna ka jamanadenw bila ɲɔgɔn na anw tɛ gagner kɛlɛ in na. Awa n'an ye san 2 kɛ nin na Bamakɔ ka tɛ se ka bɔ Bamakɔ bilen k'i bɛ taa dugu wɛrɛ la bilen tant que i ma impôt sara jatigɛwale mɔgɔw ye. Kayi sara bloqué don bɛɛ b'o kalama a mɛnna. Kayi sara kɛli bloqué don net. Tout est clair comme l'eau de roche. Donc à ko bɛɛ lajɛlen filɛ nin ye. Dɔw yɛrɛ ko je viens d'apprendre que l'usine de notre compatriote M. Ibrahim PDG IB Group a été brûlé par les terreaux. Donc à Fleni, à semaine be fan à bonne be fan be. A Madjane Kenya, moi je condamne. Mais Mali be kamara chogo mi Assimi Goïta fait. Aka gelanga gagné mon nous contrôle là. Malien do baby. Oluga balo de gloneme ni izinuna. Olu chama meta chômage là. Bon, ni jamana économique karla, nous ne ka kele, bina jaraka mo ka kele qualité mon ke Mali là. C'est très grave. Ni embargo di. Ça c'est sous forme ni ngajugo ni embargo yi. Parce que ebe soro ke femuna, no feminena ila o yi mago de sali. Abina fo nebe dumuni ke ibe tasuma ibe dumuni ibe ni mato dumuni ski gaji kan ka kalaya ibe taka tasuma mene ne ka ebe tasuma mene ni almeti ni no almeti yere be boshire la ebe ibe ga dumuni kala chukuchu ube ebe mobili buli imago be essentiel la ite essentiel so mali on ne be ka kanga dugula anga ijiru de be ka jini fambe anga dugu tigiya be ka minana fambe ne ke memu fo mali sura sunya na ay wula Assimi Goïta genga boye a benin qur'ana ci atisi na sini sera kan situation réglée aka fone ma ko tunya mo ko den tato fle ayara ma de tonye ale de bisi o lieu que akata nunu mo nunu kele u sigile me fuar dia la ba ko kono u be ka justice su ku bla u yere ka jamana no deuna ça monete se ka ban quoi u tenu ko ni to Assimi ngol bolo ko jugu ko u na kunye waru shonga ni mana ko dron u be mana ko dron na ba ko kono sanu waru be na o be ta kuluba mana ko quoi Sungurubaou, avion contrôlé ça a dit Sunguruba. Mais là, quand on a nos dossiers avec preuve à l'appui. Et ne douze tient les lobbies. Wallahi. Ni malé n'a pas qu'à Assimi Goïta fait. Problème tala, aïe Assimi to kuna. Mais chama me kashide. Chama me Assimi soutenu ka dugu be attaquer bi. Chama me ga da ele mabi. Anya vidéo ya anya chamaji. Hali bi turu ma se do ma de do be pam na ko ba ko jakuma bonembe. Iba ko jegeji bonembe jakuma ton shida. Aye pa ko tine ni turu masa o malibi ni meme ka ke Mali kono ni danger di na to Mali la ma chamanta don billahi tallahi e bisi ka taka jamana ma baw mina ko lu don kasola ala yere be baraka do e la olu kan bo ka shita ke efe fen be ka fanga bi olu bo de nyini sa uti de meni renseignement ni e jamana mu be guerre la e kana ko jamana fangelen ta ko ke faso de juguye ku kele ka do bola ka ta kofe do man o ye tie de malenden do man o tie ne sonoma malenden do man o tie mais kana ka do yere de kulu kele sari ka ngalon te ka ngoro mo nyimo na kefe ko lu ke mo jugo wala sa e kayi o kuma gom de be suyo la ou bien wara o ni wara ble o ni fanu ni sagaw de be esuyo la parce que ebe ka mamunu la molo ya bi o shi kanu ba teke efe musa ba kanu ba teke efe fo ka jien wuli shogali kanu ba teke efe fo ka jien wuli. Et puis, ebe ka mogo la gauche, il bolo koni olu toko tien ko mogo tena ko lu fere. Bo bet kelebe ela. Be ado e jene ya kelade, be ado e ngalon te kelade. Be ka je famia, be ba do e mali justice ta otaji la.
i mɔgɔ mun ka di i m'a ye a taara ka taa Sanogo minɛ a ye Sinayogo minɛ kunu ka Bobo Mabel sauver ala taara nin ta k'o yira o la bi a y'a ta o ka lajɛ dɔrɔn a y'aw ka mana ko kɛ kunu o dugujɛ bɛɛ ala ye fɛn dɔ yira o la. Vous n'avez rien vu d'abord. Ce peuple va se lever un jour. Assimi Goïta ne madala ne ta bɛ coup d'état malien ne bɛ bɔ k'i ka ta ka bɔ ni malien mi gain tero bi gain parce que bɛ ka fanga sɔrɔ bi o fila dɔ la kɛnɛ parce que sɔrɔsi minnu kan k'i gain sɔrɔsi minnu kan k'i gain n'olu tilancɛ Mali sɔrɔsi yɛrɛ tilancɛ bɛɛ ye kuru u caman corrompu don i ye sanu an b'a kalama i mana siga min na i b'o minɛ mais bon ko ye ala ka latigɛ de voilà les résultats aujourd'hui a bɛ se ka kɛ miracle bɛ na sɔrɔsi ɲɛnama sɔrɔsi halala dɔ bɛ na k'i gɛn ka bɔ yen mais ne n y'a fɔ malien bɛɛ ka sɛbɛn ka da e tɛ fanga sɔrɔ ni ma ninnu kan fo ni Mali président wɛrɛ nana mais e tɛ parce que i ye janfa kɛ i y'i tana sɔsɔ i y'i kalikan janfa i y'ala janfa ka malien denw janfa su minnu sara ko ka na ni changement i y'olu janfa sukɛlɛ de b'i nɔfɛ fo k'i sa i t'i lafiya mais mun fɔ Mali sɔrɔsi halala minnu bɛ yen a y'a simi gɛn ka bɔ yen n'aw ma gɛn ni kuranɛ cɛ a tɛ se ko in na caman tɛ ka ne ka kuma in faamu a tɛ se tant ka bɛn a tɛ ɲa a y'a sɛbɛn aw ka da dɛ don o don an malo ko de bɛ bɔ don o don fanga de bɛ don binaka mɔgɔw la ne tɛ binaka mɔgɔw fɛ dɛ ne t'a fɛ walayi n t'u fɛ ala b'a dɔn attaque in kɛra fana n b'a condamné mais Assimi de ka faute don c'est la faute à Assimi parce que a tɛ ka sécurité baara kɛ quoi a bɛ manamana ko de la quoi mɔgɔw minɛ k'u don kaso la manamana ko quoi a taara baga Sinayogo ma kɔnɔ ni attaque ma ta kɛ bi yan ka taga c'est-à-dire u tɛ maloya hali injustice la quoi bon jamana o jamana ni injustice b'a kɔnɔ ala tɛ barika don a la aw ma da ala ko la a bɛ da ala ko la zina ne bɔra kuma la ala ka barika don Mali la attaque mun kɛra je soutiens Ibrahim Diawara je suis de cœur avec tous les gens qui ont été touchés que Dieu protège le Mali mais ala tɛ Mali sauver tant qu'Assimi bɛ yen n'a kɛra a ka fɔ ne ma tout ɲɛmɔgɔ de a y'a sɛbɛn a ka da a kan ka n jigi o yɔrɔnin tigɛ bi n bɛ bi dati bɛɛ fa la bi ye dimanche 11 janvier 2026 ne bɔra kuma na malien minnu bɛ Faransi Italie Espagne Angleterre Amérique Canada ka wari ci nɔgɔya la a bɛ Senwave application télécharger a ka téléphone kɔnɔ n'a ye Senwave application télécharger a photo filɛ nin n'a ye Senwave application télécharger a photo filɛ nin a bɛ ne ka code promo don urgent 10 € bɛ na o y'aw yɛrɛ ta ye o kɔfɛ a b'a ka banque information bɛɛ don aw somɔgɔw min Mali la Sénégal Côte d'Ivoire Cameroun a b'olu ka orange numéro don a n'u tɔgɔ bɛ carte kan n'a wari c'u ma a b'a sɔrɔ orange money la sur place wari cogo fɔlɔ wari cogo filanan bara dɔrɔmɛ kelen aw t'a sara o de kun don aw ka bɛn caman